Aywa tarata don kalata a bɛna kɛ kalataba ye Ameriki jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la anw sigiyɔrɔ la yan. Belebeleba dɔ ye ni démocrates banbannen do yan kosɛbɛ. Aywa kalata bɛna gɛlɛya ka d'a kan Ameriki dabolo a yɛlɛmani a sababuya bɛna bɔ ni kalata ye. Jɔrɔna caman banna yan n'o ye politiki ko kɛlen do marifata kɛlɛ caman ye sisan a ye mɔgɔw jɔrɔ Ameriki. Anw ka sigida ɲɛna mɔgɔw u jɔrɔnanba do. Aywa an africain minnu fana bɛ yan n'o y'a tilebiyanfan mɔgɔw ye an jɔrɔlenba do o la. Kalata ka se ka kɛ k'a sɔrɔ mankan ma kɛ mankan ma bɔ a la. Fɛn bɛɛ gɛlɛyara. Tajiko y'o sababuya ye ani kɛlɛw bɛ diɲɛ fan bɛɛ kɔnɔ ani muso fana wulilen do ka hakɛw fɛ n'o ye k'u wasa do farikolo la wagati min ka d'u ye u bɛ den sɔrɔ wagati min man d'u ye u tɛ den sɔrɔ. Aywa parti fan dɔw bɛ yen olu ko o man kan démocrates olu ko o ka kan olu dun banbayɔrɔba ye yan ye an bɛɛ labɛnnen do kalata in kama. Nka e yɛrɛ fɛ an bɛ yɔrɔ min na sisan a politiki jɛkulu jumɛn bɛna aw nimisi wasa nin kalata ninnu na républicain wa démocrates n'o do mun kama. Aywa komi tubabu jamana politiki fana a yɔrɔ dɔw ka gɛlɛ farafinw ma n'o ye an ka danbeko na an ka diinɛkow ye. Aywa basigi de ka di africains ye an kɔni bɛ fɛ basigi ka na jamana bɛ se ka nɔgɔya cogo min na diɲɛ bɛɛ bɛ se ka nɔgɔya diɲɛ bɛɛ ɲagaminen do cogo min na an kɔni hakilina ye mun ye ka kala ta démocrates ye n'u nana u ka se ka hakili ɲuman sɔrɔ ka se ka jamana in bila sira ɲuman kan ka se ka diɲɛ yɛrɛ dɛmɛ diɲɛ ka suma an tɛ fɛ gɛlɛya wɛrɛw ka na tuguni diɲɛ kɔnɔ ka dɔ fara gɛlɛya kan o kɔni de y'an bɛɛ hamina ye an bɛɛ jɔrɔnakow ye. N ka foli b'aw lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen ne tɔgɔ ye Abu Draman Traore n ye maliyɛn sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ New York ma n bɛ baara kɛ kana yɛlɛma sira fɛ dɔɔni. Kalata min bɛna kɛ tarata don a kɛlen bɛ ka kunnasiri bila mɔgɔw la yan kosɛbɛ bien vrai que New York ye an ka jamana État nin ye démocrates ka yɔrɔba ye mais mɔgɔw kunna c'est parce que gouverneur yɛrɛ ka sira fa ye o surunyalen bɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ i kelen nana wari min tara ka d'u ma o kasabiya se ka ɲɛfɔ anw yɛrɛ ka sigida bɛɛ kɔlɔlɔba kɔnɔ parce que u ye immigré ninnu caman bila ka bɔ Texas yan fan fɛ ka na an fɛ yan k'a bɛ fo ba 20 ou bien kɔ ɲɔgɔn na kuma la surunya la o farala kɔnɔtiɲɛko yɔrɔ kan ka na o fara wariko kasabi problème kan donc mɔgɔnfinw kɛlen bɛ k'a fɔ k'o de y'u ni kanko ye ka tɛmɛ hali kɔnɔtiɲɛ yɔrɔnin kan alors que démocrates tun ka jate la kɔnɔtiɲɛko in de bɛna se ka olu layɛlɛ wa a kɛlen bɛ ka mɔgɔw kun nasigi kosɛbɛ an kɔni m'a dɔn a bɛna laban min ma n'o tɛ New York kɔni an b'a dɔn a kɛra cogo cogo démocrates pɛrɛtili bɛ gɛlɛya nka a bɛ se ka kɛ parce que pataki tun bɛ tan 1995 yan fan nin fɛ ale sera ka cɛbɔ sɔrɔ démocrates kan donc k'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ o kɔni ye i bɛ se k'i da sago de fɔ n'o tɛ a ko kɔni bɛ kunnasiri bɛ mɔgɔw la kosɛbɛ an bɛ dugawu de kɛ an ka hɛrɛ bɛ minɛ ala k'o latigɛ. Mali jamana kɔnɔna a faba kɔnɔ bi juma n'o ye Bamakɔ ye malidenw caman tun bɔlen do ka alisilamɛw ka tɔnba n'o bɛ wele ko Haut Conseil Islamique du Mali k'u ka wele jaabi ka kɛɲɛ ni cɛlaka dɔ ye min yira ja dɔw la a bɛ ka silamɛw ka kira n'o ye alakira Muhamɛdi sallallahu alaihi wasallam ye ka dangarilikanw ni kumalankolonw ta ka taa o ma min nisɔngoya bonyana malidenw fan fɛ kosɛbɛ o ni taama in senfɛ Bamakɔ dugu kɔnɔna la bi VOA tɔgɔ la Mariam Kuyate ale tun b'a kɛnɛ ka Bamakɔ. A nana ni kunnafoni minnu ye an k'o lamɛn. Bamako boulevard de l'indépendance la yan nɔ maa min bi yan a bɛ maa ba kelen bɔɲɔgɔnkɔ bɔ ni silamɛ jama bɛɛ lajɛlen nalen don ka na u ka nisɔngoya yira ka kɛɲɛ ni waleya min kɛla kamalen dɔ fɛ dɔgɔkun kɔnɔ ni a ye silamɛya diinɛ lagosi video kɔnɔ ni o yɛrɛ carilen don bɔlɔlɔsiraw fɛ diinɛ tigilamaaw caman y'u ka dusumakasa yira ka kɛɲɛ ni nin waleya ye. Boulevard de l'indépendance la yan an ɲɛ b'a la cɛ fara muso kan denmisɛn fara sijɛw kan nin bɛɛ lajɛlen bɔlen don ni kɛnɛ in kan ka yira ko silamɛya diinɛ tɛ tulonkɛ fɛn ye wa k'u tɛ jɛn n'a ye nin waleya sugu ka kɛ Mali kɔnɔ ka sɔrɔ jamana min don maa 100 sigila 90 bɛ silamɛya diinɛ bato. Bismillah, ne tɔgɔ Abdulhamid Ibrahim Touré ka bɔ Mille et une merveilles la. Ko mun ye nin ye nin ko in ni ala ko de ye alakira sallallahu alaihi wasallam ale mun cira ka na bɛɛ lajɛlen ma ni mɔgɔ sɔrɔla min nana kɛ ko dɔgɔya ka ala dɔgɔya ka kira dɔgɔya ka alikaba fana dɔgɔya o kɔni o man ka kɛ ni sigiko ye nin ko in gouvernement yɛrɛ kan ka degere ta nin kama joona joona. Ne tɔgɔ Abdulaziz Ibrahim Touré
mun bɔra kuma sisan dɔgɔnin de dɔ vraiment fɛn a digira an bɛɛ lajɛlen na voilà a ka tɔ sariya maaw ka bɔlɔ kan ni mɔgɔ faga in ka ɲɔgɔn nin bɔ nafa foyi t'a la ce ne sert à rien nafa foyi t'a la an t'a dɔn nin bɛ bɔ yan an bɛ nin da dɔn kɔfɛ jamanaw de la an m'a dɔn abada ko nin bɛ bɔ anw na yan an m'a dɔn abada anw ma se ka sunɔgɔ anw denbatigi an si tɛ sunɔgɔ bi an bɛ da cogo min an bɛ wuli ten an bɛ da cogo min an bɛ wuli ten an bɛ da cogo min an bɛ wuli ten an ye jamana in kalifa Alahu Taala subahana wa taala ma. An ka dɔn k'a fɔ bɔlɔlɔ siraw fɛ barokɛdaw la sokɔnɔlaw la ni kuma kelen bɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen labɔ bi bɛɛ bɛ k'i ta fɔ ni ma caman y'a yira k'a fɔ ko nin kamalen ni fagali ka kan Dr Fode Musa Sidibe n'ale yɛrɛ ye kalanfa ye sanfɛ kalanso la kemedi fɛnɛni don a ka fɔla ko nin kamalen ye dansago nka k'ale bɛ nin kɛwale bila marako juguya minɛn kɔnɔ. Mara taara k'an da dantɛmɛwale kɛbagaw olu kan ka minɛ k'u ɲaki nka k'a fɔ ko k'a fa fagali man ɲi dɛ fagali tɛ ko ɲuman ye an tɛ ni ye fɛnba de ye ni bɔ man ɲi min bɛ ɲini silamɛw fɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u ka dusuma kasa jira o ye jagoya ye mɔgɔ si tɛ se k'u balo la o ye jagoya ye u k'u a ka kɛ misali ye ka denmisɛnninw nin ka kɛ ko ye ka denmisɛnninw lamarali de yɛlɛma. Haut Conseil islamique du Mali n'o ɲɛma yɛrɛ ye Shérif Madane Ousmane Haïdara ye ale y'a ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ k'i bolo da i dusu kan ka d'a kan Mali marabaw y'a yira k'a fɔ ko k'a ko t'u ka bolo kan ko ni kamalen mana don wo wo kɔnɔ k'u n'a ɲini ka tɛgɛ k'a la o siratigɛ la Shérif Madane Ousmane Haïdara ale y'a yira k'a fɔ ko Mali bɛ lahalaya min kan bi ko diinɛ ko kɛlɛ kana na kɛ sababu ye ka fitinɛgɛrɛla don jamana kɔnɔ. A ka kɔrɔfɔ kɔnɔ a tilala k'a yira ko ni jamana marabaw ma fɛn bɔ nin ko la olu kan ka min kɛ ko na da jamanadenw tulo kan nka ko yanni y'o cɛ a b'a ɲini furancɛla tɛmɛ fanga ɲɛmaa n'a ka cɛdenw fɛ k'u ka silamɛya diinɛ ta ni barika ye an b'aw ladɔnniya fɛnɛni k'a fɔ ko bi maa 4 de minɛlen don nin ko in kunkɔrɔ n'u yɛrɛ ye kimiti ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dunbiya Fakoli Dunbiya maa min yɛrɛ kɛla sababu ye ka nin video in kɛ ka dankari silamɛya la tɛgɛ ma se ka da o kan fɔlɔ n'o yɛrɛ ye Mamadu Dambele. Mariam Kuyate, Bamako, VOA Bambara. An bɛ to Bamakɔ hali bi Mali kunnafonidilaw ka soba n'a bɛ wele ko Haute Autorité de la Communication du Mali olu tun ye ɲɔgɔn sama kɛ ni Joliba TV News maaw ye kabiri kalo damadɔ ka sabu kɛ ko kunnafoni jugu dɔw tɛmɛna u ka radio siraw ni u ka jabarani siraw fɛ o de senfɛ a yira la fɛnɛ kunnafoni kɔnɔ k'a fɔ ko ni jabarani so kɔfɛlen n'o ye Joliba TV News ye a ka baaraw kɔni ɲɔngirila kalo damadɔ kɔnɔ walasa an ka se k'o kunnafoni ɲɛdɔn bi Mohamed Danyogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ ale ye kunnafoni sɛnsɛnnaw olu ka ɲɛmaayaso maa dɔw ka seereyaw sɔrɔ a kunya kan an k'o lamɛn. Kunu alamisa kunnafonidilaw ka lakɔlɔsisoba bɛ n'o ye Haki ye ale kɔni ye sɛbɛnbɔ k'a yira k'a fɔ mun ye Joliba TV ye o baaraw o ka jɔ kalo 2 kɔnɔna la kunnafonidila dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ni mun kelen filɛ nin ye Haki fɛ a ka girin kosɛbɛ Tuguna Traoré an ka ale lamɛn. Ne bolo nin décision ni girinna ko jugu quoi bɛɛ b'a dɔn liberté de la presse a sɔrɔ joli de bɔnna pour que a ka se ka sɔrɔ ne bolo ni nin situation sugu kɛra a b'a ko ta ni hakili ye k'a fɛsɛ hali ni o bɛ ɲangi vraiment o bɛ ɲangi a tun bɛ se ka ɲangi semaine 1 ou bien semaine 2 mais bɛɛ b'a dɔn denbayatigi joli bɛ baara kɛ joli b'a la n'a fɔra k'olu ka sigi so pendant 2 mois ne bolo ne bɛ décision bɛ ta o côté bɛɛ jate kan ka minɛ quoi mais chef de famille de bɛna sigi so pendant 2 mois vraiment décision a girinna dɔɔni. An y'an senfa ka se Joliba TV so la ani olu ɲɛmɔgɔw fana ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya u y'a yira k'a fɔ Haki mɔgɔw ye ni ɲangini min ta ka ɲɛsin olu ka teleso ma olu kɔni kɛ n'o ka labɛn dɔw sabati yaasa a kana gɛlɛya u ma kojugu. Aïssata Traoré. An kɔni y'a minɛ n'an ka minɛ cogo ye quoi mais néanmoins an ti baara jɔ an continue ka baara kɛ komi yɛrɛ y'a fɔ cogo min na fɛngɛ arajo bɛ yen nɔ télé bɛ yen arajo fɛnɛ bɛ yen. Donc maintenant, on concentre les noirs radio quoi. Amanga et reportage ni fɛn kɛ a bɛna radio la. Nya donc a bɛna radio la barate jɔ. Kunnafonidilaw ka soba min yɛrɛ bɛ yen n'o ye Maison de la Presse ye o ɲamaba Banjugu Dante ale kɔni y'a yira k'a fɔ Haki ani kunnafonidilaw u bɛɛ ka baara o ye kelen ye o de ye kunnafoni kɔni a sanuma o ka se ka di malidenw ma nka si kana dansago Banjugu Dante an k'ale hakilinata lamɛn Haki ka ni ɲangini kan. Mais anw ye kunnafonidilaw ka ɲɛmɔgɔ minnu ye ni Haki y'an ta ye
ni kunnafoni so anta ye an tɛ se ka dɔ wɛrɛ kɛ fo k'an gɛlɛya nin ko in ka dabila cogo ɲuman na min ye min kɛ n'a ma ɲɛ o kangari ka da ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ haki fana k'a janto a yɛrɛ la a kana baaraw kɛ minnu ye bɛnkanni baara ye sinon décision min talen filɛ nin a conséquence tɛ mɔgɔ kelen ta ye téléso engagement de b'a ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ dɔw de bɛ baara la kɔnɔ dɔw de ka habitude talen do fana bɛ kunnafoni di lamɛn o bɛɛ lajɛlen kama an ka kan ka wuli k'an jɔ baara in bɛ kɛ kɛcogo min na a ka ɲɛ ten en tout cas o maison de la presse ka rôle ye an ka rôle tɛ k'a fɔ an bɛ taa kɛlɛ dayɛlɛ an bɛ taa mankan wuli non solution ɲuman bɛ sɔrɔ cogo min na kunnafoni di in ka se ka baara kɛ mɔgɔw ka emploi ka protéger et désormais ni fili yera baara la o fili minnu fɔra segin ka na kɛ olu kan an ka baara don an ka baara tɛ mɔgɔ ni dungo fɔli ye quoi. mun ye Joliba TV ɲɛmaaw yɛrɛ ni ɲangini bɔlen kɔfɛ olu kɔni ye sɛbɛnna don hakila k'a yira k'a fɔ ni ɲangini a ka girin n'a y'a sɔrɔ a bɛ se ka wuli cogo min na u ka baaraw o ko o ta a dakɔrɔ la. Mohamed Daɲoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ka kɛ ni kunnafoni jugu kɛlen ye ka san sɔrɔ kunnafoni ɲuman kan Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka nisɔngoya yira ka kɛ ni taabolo ye min walankatalen don diɲɛ jamana fan caman kan ni waati in na walasa an ka se ka ɲɛdɔn o kunnafoniw na. Mohamed Daɲoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ ale b'o lase. Walasa ka kunnafoni jugu k'olu kɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnyala bɔlɔlɔ sira fɛ l'Ameriki jamana ka lasigiso min bɛ Mali la ale cɛsirilen don o kɔfɛ a bɛ san caman bɔ a ye kalan caman kɛ kunnafonidisow ani arajosow olu ɲɛmaaw kun. Idrissa Fani n'ale bɛ baara kɛ l'Ameriki jamana ka lasigidenso la n'ale ye kunnafonidila ye an k'ale lamɛn u ka nin kunnafoni jugu in kɛlɛli baaraw kan. Jamana mun n'a bɛ kɛlɛ la kana fɔ ko kunnafoni wɛrɛ kuntan wɛrɛ bɛna na fara o kɛlɛ kan ka futinɛ wuli an bɛ futinɛ nɔgɔyali de ɲini n'a fɔra ko kunnafoni kalantanw bɛna fara kan ka futinɛ yanga donc an ko n'an ma wuli k'an jɔ a tɛ ɲɛ. Nin kalan kofɔlen o kelen kɔ ni kunnafonidi ɲɛmaaw kun i ka dɔn jalo maaw olu kɔni olu bɔlen kɔ nin kalan na olu ye fɛɛrɛ sigi sen kan mun b'a to olu ye dɔnniya min sɔrɔ u bɛ se k'o carin cogo min na o de na sira fɛ l'Ameriki jamana y'u dɛmɛ ni musaka ye o musaka o kɛra sababu ye mun ye maa 900 u ye kalan in kɛ olu kun muso 400 o bɛ o la kalan kɛra maa minnu kun a jama fanba o ye sanfɛ kalanso maaw ye. Kun jumɛn na sanfɛ kalanso maaw donna la ka sɔrɔ kunnafonidi o ye i ka dɔn kunnafonidilaw olu ka baara de. Lasine Ɲangali n'ale le jalon maa ye an ka ale lamɛn. Mais sisan bɔlɔlɔw nalen Facebook bɛ yen ani WhatsApp ni réseaux sociaux ninnu nalen journalistes dɔrɔn tɛ kunnafoni di bilen parce que mɔgɔ caman bɛ kuma bɔlɔlɔ ninnu sanfɛ caman bɛ kunnafoni cari ka sɔrɔ kunnafonidilaw tɛ donc o yɛrɛ de bɛ fɛnɛ bɛ kunnafoni kolon carili juguya kosɛbɛ. Nin kalan in kɔni ale kɛra sababu ye maa caman olu kɔni an bɛ don min na ko bi olu ye dɔnniya min sɔrɔ b'u k'o lawaleya. Mariam Sisoko n'ale ye kunnafonidila ye kunnafoni gafeso la mun tɔgɔ ko le sursaut ale bɛ ka o lawaleya wa a delila ka a lawaleya fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen min kan an ka lamɛn a bɛ o ɲɛfɔ an ye. Misaliya la wagati dɔ la Ivoiriyɛnw fɛ yen nɔ vidéo dɔ tun bɛ ka circuler k'a jira ko Ivoiriyɛnw ni fɛnw bɛ kɛlɛ la Nigériens Niger quoi donc vidéo in kɛra sababu ye a ye kɛlɛ lase Ivoiriyɛnw ni Nigériens ma surtout Nigériens minnu bɛ Côte d'Ivoire fo fagali nana bɔ a la. L'Ameriki jamana ka lasigiso min bɛ Mali la o y'a yira k'a fɔ ni baara min bɛ sen na nin baara daminɛ don wa olu seko n'u damayira ye mun ye u n'o kɛ halisa walasa mun ye kunnafoni kolon ye olu ka se ka kɛlɛ cogo min na sabula kunnafoni kolon kɛlɛli a bɛna ni jamana basigili ye wa Mali o ye l'Ameriki jamana baaraɲɔgɔn ani a teri ɲɔgɔnma ye. Mohamed Daɲoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoni ko la.
Balimaw ayaw bisimila alibi aw bɛ ka VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw lamɛn ni waati in na a ka arajo fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye. Ɲorodi Sahel aw b'an sɔrɔ arajo Emergence kan 99.6 Bugunikaw ta ye arajo Kumase ye 92 o fiɲɛsira fɛ. Yuwaru aw b'an sɔrɔ arajo Dunuya kan 101.2 o fiɲɛsira fɛ. Koro o ye arajo Orona ye 93.2 Gawo o ye fiɲɛ turukala 106.1 ye. Tumutu fiɲɛ turukala 93. Abidjankaw b'an sɔrɔ ni waati in na 99 fiɲɛsira fɛ. Wagadugu aw b'an sɔrɔ 102.4 kan. An ka bɔlɔlɔ sira bɛ www.voabambara.com walima aw bɛ se k'an sɔrɔ an ka page Facebook, YouTube ani Instagram kan VOA Bambara. Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6 na VOA Soba kɔnɔ Washington DC. An bɛ taa kɛnɛya minisiriso ka bulon kɔnɔ Bamakɔ. Kunu alamisa Novembre kalo tile 3 san 2022 u y'a yira k'a fɔ mɔgɔ 320 de sɛgɛsɛgɛra ka dɔn ni coronavirus bana bɛ olu la. Mɔgɔ kelen de kura sɔrɔla o senfɛ ka fara banabaatɔ kan. O ye coronavirus banabaatɔ Mali jamana kɔnɔ hakɛ kɛ mɔgɔ 32 ani mɔgɔ 7 ni mɔgɔ 38. Maa minnu bɛ yen k'olu fatura dɔgɔtɔrɔso ni jamana fan wɛrɛw fɛ o hakɛ ye mɔgɔ 7 ni mɔgɔ 40 ni mɔgɔ 2. Min kunnafoni dira kɛnɛya minisiriso ka kunu alamisa Novembre kalo tile 3 o kunnafoni di senfɛ. Amtani kunnafoniw ye Ɲafunge mara la dabalibanko o bɛ u ka marabolo kɔnɔna la ni waati na ka sabu kɛ kalansow kɔnɔ denmusomaninw ni sunguruninw caman de bɛ ka bin kalanso kɔnɔna la ni waati laban ninnu na min jateminɛli kɛra u ka sigidamɔgɔw ni karamɔgɔw caman fɛ a yirala o senfɛ k'a fɔ dɔw ko jinɛbana don dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko kiribifɛn u bɛ se ka kɛ a sababu ye nka mun bɛ k'a waleya walasa an ka se k'o kunnafoniw sɔrɔ bi Ɲafunge VOA Bambara tɔgɔ la Seku Mayiga ale jiginna dugu kɔnɔ a ye kalanmɔgɔw kalanden somɔgɔw ani kalanden dɔw ka seereyakanw sɔrɔ a ko kan an k'o lamɛn. Kabini école dayɛlɛla ɲina Ɲafunke écoleden musomanw de bɛ wuli ka bin u yɛrɛ ma ka kule i n'a fɔ maa minnu kɔnɔw y'u minɛ a ko kɛn bɛ ka kɛ dabalibafɛn ye école ɲɛmaw dugu ɲɛmaw ani denmansaw ma Tarihɛri Yatara ale ye directrice d'école ye groupe scolaire Hamadu Sankare la yan denmisɛnnin minnu bɛ ka bin a ye an yɛrɛ dabali ban dɛ an kunna sirilenba de don tuma dɔw la denmisɛnnin mɔgɔ 70 bɛ se ka bin a bɛɛ ye musomaninw ye a laban ekɔliso yɛrɛ bɛ na datugu dɛ nin fɛn kirikara in kɔni kɛn bɛ ka maaw hakili wuli de wa a bɛ ka yɛlɛma ekɔlisow bɛɛ kɔnɔna de la a bɔra secondaire la a bɛ k'i ɲɛsin ekɔli fitininw ma nin bana in n'a wulila denmisɛnninw fɛ a bɛ se ka ɲɛfɔ cogo di mun de y'a sababu ye Badulayi Kane ale ye ekɔliso Isa Mayiga n'o ye premier cycle ye o ɲɛma fɔlɔ ye fɔlɔ a kun bɛ kɛ second cycle de la ni o de ye 7e 8e 9e ninnu na mais sisan an bɛ k'a ye hali premier cycle ninnu na donc dɔw ko jina dɔw ko drogue mais an kɔni fɛ yen an tɛ se ka fɔ drogue parce que an ɲɛ t'a la cogo min denmisɛnnin fitinin ninnu bɛ se ka drogue ta cogo min san 8 san 9 n'a bɛna fana tuguni i b'a ye kuma dɔ la élève a sigilen dɔrɔn a bɛ kule a yɛrɛ ma dɔw fana bɛ yen u b'a fɔ ko an kunkolo bɛ n dimi kunkolo dimi senfɛ u bɛ wuli u bɛ kule ten fo ka mɔgɔw de k'u minɛ maa o maa ni den de don n'i y'a ye i bɛ kasi o kɔni sikayara t'o la n'a y'i minɛ kɔni dɔrɔn i kɛra mɔgɔtɔ ye c'est pourquoi i y'a ye dɔ in b'a bɛ kasi la a bɛ kasi kun bɔ Bokar Tela école karamɔgɔ don a denmuso fana kirina mais école ninnu an yɛrɛ ye kalan kɛ école ninnu na nin ma deli ka kɛ yan c'est que sur moi je suis rentré à l'école en 68 honnêtement ne ye n ka kalan bɛɛ kɛ yan nin ma deli ka kɛ maintenant depuis crise nin nana école yɛrɛ école ninnu bilala hali livre ni fɛn minnu b'a kɔnɔ a bɛɛ bɔra école nana sisan a problème wulila mun de kɛra école ninnu kɔnɔ waati min na mɔgɔw tɛ école kɔnɔ mun de kɛr'u kɔnɔ baara jumɛn de kɛr'u kɔnɔ mɔgɔ façon jumɛn de tun bɛ don école ninnu kɔnɔ o ye kelen ye filanan écoledenw fana bɛ dumuni façon bɛɛ dun an yɛrɛ bɛ dumuni façon bɛɛ dun maintenant kɛlɛ de don an bɛ kɛlɛ waati de kɔnɔ est-ce que tu es temps di technicien ninnu yɛrɛ ma dumuni minnu bɛ don jamana kɔnɔ u k'a kɔlɔsi jamana n'i y'a ka école ko tiɲɛ a bɛ taa retard la o i sera a la o Mustafa Wan ale denmuso kirina a bolila ka n'a lajɛ ekɔliso la denmuso min kirina n den yɛrɛ de don a terimuso de kirina a taara k'a b'o lawuli terimuso ni y'a kin a fana kirina ne ni sapeur pompier kuntigi an de y'a lawuli ka bɔ kirini na denmisɛn 9 de kirina an bolo ekɔlise la école Bokar Daga la n'u ka kirin wula dɔrɔn u bɛ boli ka ɲɛsin baji ma donc an y'a fɔ an taara ɲininkali kɛ u k'a ma ko foyi tɛ nin ban ko balawu de don foyi t'a ban ni duwawu ni saraka tɛ nin bana in fɛɛrɛ kɔni ma sɔrɔ a la fɔlɔ wa a bɛ ka walagata ka taa dugu kɔnɔna la ka sababu kɛ a bɔra ekɔliso la a bɛ k'i ɲɛsin kin kɔnɔnaw ma Inci Traoré ale ye Jilabugu kintigi ɲɛmaa ye a kɛra ne yɛrɛ sen kan donc i y'a dɔn nin ye balawu de ye parce que hali kin kɔnɔ a bɛ yen sisan donc a warala
yayi donc école so kilinte bana donikɛlaw yɛrɛ ye mun fɔ nin koɲɛ in na docteur Toye ale médecin ye a bɛ ɲɛfun kɛ dɔgɔtɔrɔsoba la. En réalité jusqu'à présent an ma se ka bana jɔn dɔn a la kosɛbɛ mais an kɔni bɛ kalimanw d'o ma o bɛ pisaya halisa ɲɛɲini bɛ ka k'a ko la bana nin yɛrɛ a ju ye jumɛn yɛrɛ de halisa an bɛ ka ɲɛɲini jusqu'à présent kɔni an ma cause jɔn sɔrɔ a la. Dugu kɔni kɛn bɛ ka wuli ka jɔ a sen kan bi wa fɛɛrɛ jɔn ma sɔrɔ a la dɔw ko saragaw ka bɔ dɔ fana ko finitigiw k'u jija ka enquête kɛ maaw bɛ ka min dun ani b'u ka min min n'a sɔrɔ fɛn t'a la min bɛ ka tiɲɛni don adamadenw kun ye a ɲɛfun kɛ nka yan'o cɛ denmisɛnninw kɔni a musomanw u bɛ ka bin dɛ wa u bɛ kule dɔrɔn de ka bɔ ɲɛfun kɛ Seku Mayiga ka ɲɛ CVA bamanan ma. Pendant tout le temps, la présidente du fond de violents mots de fait. Amtani kunnafoniw ye farafina gunkana jamana wɛrɛw kan an bɛ taa Burkina Faso jamana kan nin waati in na u ka magobatigiw kɛlen don k'u ka jɔrɔna yira ka kɛɲɛ ni u ka jamana senbɔli ye sɔrɔ ni sanni feere siraba la min bɛ kɛ u ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ni a tɔn bɛ wele ko AGOA a jɔrɔna barika bonyanen kɔni don nin waati in na kabiri fanga dafiri kɛra u ka jamana kɔnɔ VOA tɔgɔ la Kader Traore ka bɔ Wagadugu. Americain ka jamana kuntigi Joe Biden ale ye lasiri dɔ kɛ min kɔnɔ a y'a yira ko ale ka jamana ye latigɛ dɔw ta ka se ka Burkina Faso dabɔ jɛnkuluba dɔ kɔnɔ min bɛ farafina tilebinfan jamanaw dɛmɛ olu ka se ka feereli ani jago kɛ ni Ameriki ye n'an b'ale wele ko AGOA African Growth Opportunity Act. Ale ye latigɛ ye ka se ka farafina tilebinfan jamanaw dɛmɛ u ka se ka feereli ani jago kɛ ni Ameriki ye ni o ti douane ani l'impôt sara. O ka ɲi ka minɛ minnu feere Ameriki jamana kɔnɔ o ye faniw ye dara dumuni bɛgɛnw ani jugujugɔrɔ nafolo ni latigɛ tani kɔ an y'an ka kuma barani tɛnkun Burkina Faso ka jagokɛla baba dɔw ma minnu bɛ feereli ani jago kɛ ni Ameriki jamana ye. Yasia Ouedraogo baara kɛ cikɛda dɔ la min tɔgɔ ko Ecobam n'ale bɛ yirifɛnw ani nanfɛnw de feere Ameriki jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la tubabu sɔsɔ ani mangoro. An k'ale ka ɲɛfɔliw lamɛn. C'est des conséquences très lourdes pour les an bɛ se k'a fɔ ko ni latigɛ bɛna kɛ kɔlɔlɔba le ye Burkina Faso ka jagokɛla minnu bɛɛ bɛ feereli kɛ jamana kɔ kan. A basi fɔlɔ ye minnu bɛ baara kɛ an ka dugulenw kɔnɔ ka se ka sumaw labɛn. A b'a lɔn ko ɲani an ka se ka an ka feerelifɛnw bila ka taa Ameriki jamana kɔnɔ f'i ka se ka sɛbɛn caman yira min b'a yira ko ele ka feerelifɛn nin ye baarakaman ye Ameriki jamana fanga ɲɛmaaw ra. N'i sera ka o bɛɛ kɛ ani o nana fɔ ko e ka minɛnw tɛ se ka don Ameriki jamana kɔnɔ o bɛ kɛ baasi le ye i ma. Ce n'est que des conséquences seulement. Bukari Zeba bɛ situru le feere Ameriki jamana kɔnɔ ale ko n'o tun y'a fɔ ɲɛna ko i ti douane ani l'impôt sara o nana fɔ ɲɛna ko i bɛ olu fɛn fila ninnu sara sisan a kɔni bɛ nagasiri don i ka jago kɔnɔ. Bon, c'est pas une bonne affaire. Ça va jouer sur... An n'u kɔni fɛ Americain ma latigɛ ɲɛnama ta kamasɔrɔ i bɛ se k'i ka feereli kɛ jamana ani jamana wɛrɛ cɛ n'i ti douane sara a kɔni tɛ se ka kɛ kelen ye n'o nana fɔ tuma min na i ka douane sara. Nka Bukari Zeba n'a fɔra ko hali ka to ka douane sara Burkina ani Ameriki cɛ a bɛna se ka to ka jago kɛ ni jamana fila ninnu cɛma wa. Ni minnu tɛna se ka douane sara olu kan ka se ka hakili sɔrɔ ka nin latigɛ nin munumunu. O kɔrɔ ye ko min fɛ ka jagofɛnw bila ka taa Ameriki jamana na i bɛ taa n'a ye Côte d'Ivoire walima Ghana jamana kan k'a kɛ komi n'a sɔrɔ nin minɛn yɛrɛ bɔra nin jamana fila ninnu de kɔnɔ. Hakililajigira Burkina Faso bɛ AGOA jɛnkulu cɛma minnu bɛ feereli kɛ ni Ameriki ye n'o ti douane ani l'impôt sara kabi décembre kalo tile 10 san 2004 tɛmɛni Ameriki jamana ɲɛmaaw ye Burkina Faso bɔ AGOA kɔnɔ k'a yira ko bɛɛjɛ fanga nagasinin n'o faso kɔnɔ. Nin tun ye Kader Traore kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Allemagne jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye chancelier Olaf Scholz ye a ko bi juma ka to a ka taama la Pekin dugu kɔnɔna la ko a ye Chine jamanatigi n'o ye Xi Jinping laɲini k'a fɔ ko a ka jamana ka fara Rusula jamana kan. Kajatu Traore VOA Bambara tɔgɔ la. Allemagne jamana fanga ɲɛma ka ni tile taama ni lagosira ka kɛɲɛ ni Chine jamana ka dɛmɛw laseliw ye ka se Moscou ma ani kuma fɔ ɲɔgɔn kɔ kuma kɔtigɛbaliw sɔrɔ nasiraw kan ani adamadenya hakɛ labɔtoli taabolow kan ye. Scholz ani Chinois ka fanga ɲɛma Li Keqiang ye laseli kungurunin sara kunnafoni dibagaw la u ka kuma ɲɔgɔnya kɔfɛ Pekin tile daminɛ waati la kunnafoni dilaw ma a ɲɛ sɔrɔ ka ɲiningali sara u la. Präsident Xi gesagt,
dass es wichtig ist, dass China seinen Einfluss auf Russland geltend macht. Ne ye a dayira président kila k'a fɔ ko Chine ka tintili kosɛbɛ Rusi jamana kan nafa ka bon kosɛbɛ ni sira ninnu kan. Scholz ka fɔ la. Scholz tilala tuguni k'a yira k'a fɔ a ka kumakan ninnu senfɛ ko ale ni Chine jamana kuntigi fila bɛɛ lajɛlen sɔnnen don a ma k'a fɔ ko fiɲɛ bɔnbumafɛn ci bagabagali ninnu tɛ kosɛbɛ ye ko wa k'a bɛ se ka kɛ fɛn juguba de fɛnɛ ye ko kɔlɔlɔ juguba de bɛ se ka kɛ a la. L'Amérique masayaso Maison Blanche ye laseli kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na k'a fɔ ko Rusi ɲɛmɔgɔw ka kumakan caman laseginiw bɔnbu fiɲɛmatɛma ciw kan Ukraine jamana kan kɛra hamina koba ye Washington bolo ko sabila a bɛ se ka lawaleya. Nin taabolo min filɛ nin hami bɛ an na kosɛbɛ kalo nin kɔnɔna na. John Kirby l'Amérique masayaso ka kuma latɛmɛ la ka ɲɛsin lakanakow ma ka fɔ la. Rusi jamana ka kɔkanko kotigiso ye jaabili kɛ a koɲa kan k'a fɔ. В отношении зерновой сделки, да, у нас вызвало удовлетворение. Awa ko dunia ka hamina fɔlɔ ka kan ka bɛn ka faratili kɛ bɔnbu nucléaire jamanatigi fila ka kɛlɛbuluguli la ɲɔgɔn kama ye i n'a fɔ min ɲɔgɔnnaw bɛ sen na nin waati in na. Повторение попыток. Sisan an bɛna Siyaka Tarawele lamɛn farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw kan. Araba nata n'o bɛ bɛn novembre kalo in tile 9 ma san 2022 AS Real de Bamako bɛ Eswatini club min tɔgɔ Royal Léopard bisimila stade du 26 mars la Bamako. Senantolanta ɲɔgɔndan don min bɛ tour de cadrage de la Coupe de la Confédération saison 2022-2023 ko segini ko fɔ. Tour de cadrage ɲɔgɔndanw tagali la hakilina jiginna kuna sini araba novembre kalo in tile 2 san 2022 Eswatini Royal Léopard ni AS Real de Bamako ye filanin bin de kɛ simasesi la celu kelen fan fila bɛ fɛ a ɲɔgɔndan tana Eswatini araba nata ɲɔgɔndan nafan ka bon kosɛbɛ ka da kan ni AS Real de Bamako ye se sɔrɔ walima n'a ye filanin bin kɛ kanakolo fan fila bɛ fɛ a bɛ don kafu ɲina saison 2022-2023 phase de poule la sebaya de kɔni ka ɲi AS Real de Bamako ma munna sebaya de ka ɲi ka da kan AS Real de Bamako ye filanin bin de kɛ tagali la celu kelen fan fila bɛ fɛ o dɔrɔn tɛ a ye celu kelen sɔrɔ kɔ kan ani fana ni AS Real de Bamako. Ayiwa an balimaw a y'a faamu cogo min na nin de bɛna dansigi aw ka Mali kura kunnafoniw na aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.